Saidu Edaje Kulubali nganalu Chemine foli beka ukilenye Amanake mamana yala ngana Masalu chemine chali we fa ukilenye bamana yala koke ne yɛrɛ munumunu na wɛrɛ fɛ bi tura fila min tun bɛ misi tɔw cɛ la ne ma ye dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di maa wɛrɛ dun tɛ taa wɛrɛ in na ne ni n dɔgɔkɛ kɔ nka n b'a dɔn u ma tunu ɔhɔ n dɔgɔ i nacogo ɲɛna tura fila ninnu taara min n kɔrɔ e yɛrɛ de hakili man di quoi ne m'a fɛ na ko bana ye tura fila ninnu bɔ bi yan ne kun taara n'u ye furakɛ yɔrɔ la ne yɛrɛ kun ɲinɛna o i bɛ yafa n ma dɛ kuma min b'i kɔnɔ kana n'a labɔ dɛ ne de b'a fɔ ko kuma min b'e kɔnɔ e kan'a labɔ a ka kan an ka tiɲɛ ninnu tila ten tɔ ko ka tiɲɛ ninnu tila wa awɔ kɛ an fa ka saya dimi ma ban fɔlɔ i b'a la ko ka tiɲɛ ninnu tila n kana tiɲɛ ko kuma mɛn i da tuguni dɛ n'o tɛ b'i ba taara den tigɛ tɛmɛ i ka bɔ ɲɛkɔrɔ mɔgɔ lankolon in e tɛ kɛ foyi ye ni faden sago tɛ kɛra fama ye dɛ a kɛra tile fila ye alhamdulilayi kɔrɔ baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen anba kuma e tun tɛ yan nɔ n taara taamakunkurunin dɔ la ayiwa awɔ baasi tɛ ne ko sankaba tura bɛ sɔrɔ e bolo wa sankaba abi n tɛ sankaba dɔ jɔlen yan nin ka ɲi kosɛbɛ ne mago tun b'o de la yaasa ka n ka dinɛw fana n'a ye komi kalo kura alamisa fɔlɔ o ye n ka kɔɲɔjɔ ye e yɛrɛ ka kɔɲɔ ne yɛrɛ ka kɔɲɔ o ye tabarikala ye o ye tabarikala ye alhamdulilayi rabbil alamin i kana jɔrɔ n'a musaka bɛnna fɛn o fɛn ma i b'a fɔ n ɲɛna musaka ko kɔni tɛ e ne cɛ bilen o ŋa cɛ fulakɛ maa ɲɛnama ye dɛ non musaka ko kɔni e man k'o fɔ e ni ɲɔgɔn cɛla la bi ma e ne bila ɲɔgɔn kan yan o ye tiɲɛ bamanan ko ni an bɛ nin bɛɛ la e bɛna muso jumɛn de furu fɔlɔ i ka Batoma ne ka sɔrɔ Batoma fɔli ka Batoma ayi a tɔgɔ kulu ka Batoma awɔ Batoma dafila de o tɛ baasi ye i b'i hakili to a la kosɛbɛ yanni kalo kura alamisa fɔlɔ cɛ an jija an ka misi sɔrɔ so o bɛ sɔn ka diya n yɛrɛ de sa Allah jabi ne yɛrɛ bɛna ta ka taa n'a ye ne b'a dɔn juru la sini bɛɛ ne b'a ta ka taa n'a ye ni Allah sɔnna o bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ inshallah i bara aba fula ni misi ne sira ɲini ni Allah sɔnna awɔ k'a sɔn n'o la amen Bakari ya mɔgɔ ɲɛnama i nakun ɲara nka i ye dalakan dɔ don i bɛ segin ka taa dalakan nin kɔ n'o tɛ fɔɲɛba dɔ bɛ na bolo ta dala bɛn dɛ Songo kaja. Bakar basi foyi tɛ yen. Kɔnɔma tɔɔrɔ si. Basi foyi t'u la. Alhamdulillah. Nse. Batoma, ne tun bɛ ka taa zugumɛ sugu la ka ni sama mun na de. Kuma bɛ ka k'i fɛ Batoma. Ka jɔ an ka taa. Kuma bɛ ka k'i fɛ. I jɔ yan nɔ.
kɔkɛ kana silamɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don foyi man dɛ ni complet kalalen tɛ complet ɲin fam ni ce kaja ne bɛ taa ne furu ni kanu don o don jiginɛ bɛ ka jigin baganw bɛ ka ban ni tiɲɛ tɛ tile t'o fana ɲɛna ne ka taa n ka so o tuma e bɛ fɛ an ka ko in kɛ cogo di i bɛ misi ninnu bɛɛ ta i bɛ saga damadɔni di dɔgɔkɛ ma n'i tilara i ka warijɛ ni sanu ninnu i k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n bɛ t'u dogo yɔrɔ la maa t'u ye yɔrɔ min Namori i kɔrɔkɛ bɛ ka taa aw facɛn dugu kɔkɛ cɛ ka fisa sisan ka suya dɛ yele yɛrɛ kɔni n mɛnna n yɛrɛ kan kojugu an t'a lajɛ an ka don e fana sa tilega in na do kelen fa tɛ wulu kɛ doso ye dɛ i tɛ sufɛla mɔ kɔnɔ
kɔrɔ. Bamananya la bamananya ke bamuji bamananya ke acheba. Fali be fa